آمين. إدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الغير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Josi Sedou. Ne. Biye jumaye. Biye lahoroma donye. Chopper. Ala nyinini ani ala batuli. Ala. Mi nyebuna aramade ni jinene wurdane. Sige. Ani meleke ala ya ndaw de kama. Ala. Anga ala nyini. Waidu. Anga ala don. Ala. Jori sudi ka do yana anga shun. Yana anga sali. Anga ala yere nyini ka don. Ala minyi. Muna. Jori sudi ka do ni ala dona ave. Ika do bato bi noya. Ika do ala dilli bi noya. Jori Sedou. Ika do biere dum barka mabay. Juma. Angara mogo minya usaz bare aya fanyi. Bare. Shuina de sanayele doye. Kira ka sanayele. Wallahi. Allah kibaru. Yala nga do kuma so ngono. Usaz bare ya fanyi. Bare. Ko biye sanayele doye anga hakili to ala. Bido. Ika do bi ala deli. Deli. Ya fa deli. Sarakati chama boli. Seli. Joni so de ka do ika do abike sababu ye fenjama be akun no ya nyi gina tla kono. Urudi. Ika do abike sababu ye. Minye lahara anga no ya. Joni so de ka do anga njandu la. Joni Sedou. Minye usaz bare ne ala sona ma shuina. Bare. Abanya na maya. Min ye wajulu ye ani dalu gɛlɛn k'o di asilamɛw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kuma bɛɛ lajɛlen k'i su a su in na arajo la baara inshallah sanayɛlɛ min ni min kɛra kɔnɔ bonya min b'a kɔnɔ a b'o lase lamɛnbaaw ma an b'a ɲini Ala fɛ Jɔni Sodi k'a dɔn Ala min ni kelen don se masa an b'a ɲini Ala fɛ Ala min ye diɲɛ da an b'a ɲini Ala fɛ Ala min ye jinɛw ni mɛlɛkɛ ni wurudanaw da kun fa an b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ ale min ye setigi ye Jɔni Sodi anw bɛ jamana min kɔnɔ jamana min n'a to a ye Mali ye Jɔni Sodi k'a dɔn a ka Mali kisi ka Mali tanga Ala wa anu cɛ Ala e de ɲɛ b'a la min bɛ nin kɔfɛ n'a ka ɲi Ala o teliya ko suranga Ala min bɛ nin kɔfɛ n'a ka jugu Ala an danga ma an kisi ka bɔ a la a ta ka bɔ an ka jamana kan o k'i ka Ala kama a k'i ka Ala kama a k'i ka Ala kama a kɛ Mahamadu kama ya Rasulullah a kɛ Mahamadu kama ya Rasulullah a kɛ kira min nabi ɲumanw alimu ni waliju Jɔni Sodi Allahu Ta'ala ka maa sugandilen don a kɛ olu ka Ala ɲɛsiranya an'u ka Ala deli kama Ala anw ka jamana den kisi jamana den min bi jamana kɔ kan jamana den min bi jamana kɔnɔ Ala anw ka jamana den mɔgɔ dilan u hami dilan Ala an b'o ɲini fɛ Ala an kisi i k'an danga Ala i kana an kɛ dangaden ye Ala i kana an kɛ dangaden ye ya Rabbi Ala an b'o ɲini fɛ o kɛ Maka ni Madinɛ kama a kɛ Kurɛsiw barika kama a kɛ kuranɛ lazim barika kama Jɔni Sedou Fatiha kana kɔrɔtɔ Jɔni Sedou mina fɛn dama dɔ d'i ma n b'a d'i ma Ala kama wallahi fayida do wa mina fayida dɔ d'i ma Ala yɛrɛ jati kama ayiwa kabi kelen enregistrement kɛlaw a ye nin yɔrɔnin ta dɛ n karamɔgɔ bɛna fayida di n'aw m'a ta ka to k'a ɲininka a la a tɛ segin a kan dɛ n karamɔgɔ tɛ segin a kan n'i y'a ta n'i y'a kɛ Jɔni Sodi i ka dugawu kɛ cɛnin yɛrɛ ye Allahu kibaru belebele manjaden ye kɔlɔsi kɔlɔ n'i ma se ka wari di yan a fɔ Ala ka barika don daba tumara a n'a ka denbaya la dugawu kɛ n ye belebele Jɔni Sedou cɛ o cɛ b'a la dugukolo sanfɛ muso o muso b'a la dugukolo sanfɛ ni Allahu Ta'ala y'i da n'i dalen don Ala ko la n'i b'a fɛ ka sijan sɔrɔ sijan i ye kuma in ma si ne yɛrɛ t'a fɛ ka sa sijan bɛɛ bɛ sijan de ɲini Jɔni Sedou n'i bɛ sijan ɲini i b'a fɛ ka sijan de sɔrɔ Jɔni Sedou k'a dɔn Allahu Ta'ala y'o nɔgɔya k'i si kana ka sijan d'i ma ka kɛnɛya d'i ma ka labanko ɲuman d'i ma fɛn damadɔ a fɔ ko naam Jɔni Sedou i k'a dɔn min ye sarakati boli ye ka na ɲinɛ a fitinin n'a caya sarakati bɔ san kalo 12 i k'a dɔn ka ɲuman kɛ a nege bɛ min na min n'a ka kan nka juma o juma denmisɛnninw b'a dɔn k'a fɔ karisa bɛ malilɛ tila an ni ɲɔgɔn cɛ misiri m'a fɔ ko salawale bɛɛ bɛ taa jɔ i ka da la malilɛ mugan da o tɛ yan wallahi nin tɛ sarakati bɔ minnu na a ka kan a nege bɛ minnu na a se tɛ minnu ye ne ko maa joli bɛ ka du kɛrɛfɛ Jɔni Sedou k'a dɔn min sera kungo na malo sangilo bɔrɔ kelen di i ka 20 d'a kan e y'i dogo i taara 2000 d'a ma i taara malo kilo 5 d'a ma i natɔ ka bɔ dugu kɔnɔ i ye sogo min san i ka denbaya ye i taara i den ka kilo 2 d'a ma a ye nin kɛ naji ye sarakati bɛ tɛmɛ o kan wallahi e balima joli bɛ yen i balima joli bɛ yen se tɛ min ye Allah nka yɛrɛ jira Bamakɔ k'a ka yɛrɛ jira sarakati u bɛ fɛn ɲini abali a tɛ kɛ Ala kan wuli bali a manjaden kele u bɛ fɛn ɲini kele Jɔni Sedou min ye dugawu kɛli ye a n'a ɲinɛ Jɔni Sedou k'a dɔn dugawu k'i yɛrɛ ye dugawu kɛ silamɛw ye dugawu k'i badenw ye dugawu kɛ mɔɔw ye i ka dugawu kɛ san kalo 12 i ka dugawu k'i yɛrɛ ye a bɛ dɔ fara maa si kan
a bɛ si kana belebele Georges Sedou ça va an bangebaw fa ni ba min zara walima min balolen don Georges Sedou i kana sɛgɛn i kana ɲinɛ abada hali u salen kɔfɛ u barika ɲini a bɛ si di maa ma fa ni ba bɛ o barika ɲini ka di i fa ni ba u salen kɔfɛ o barika bɛ ɲini cogo di u balolen u barika ɲini i ka dugawu ɲini u fɛ u salen kana ɲini u kɔ sarakati b'u ye ala deliw ye ala ka yafa ma o de y'u barika ɲini o y'u barika ɲini maa fa ni ba salen kɔ i b'u barika ɲini est-ce que belebele o barika de ka teli a bɛɛ ye man ca ten kɔlɔci kɔlɔ a fɔ ko naam Georges Sedou naam min ye sinji ye kana sinji tigɛ sinji tigɛla Alahu Taala fɛ sinji min jɛngɛlen don a tile sinji tɛ tugu k'a fɔ u k'a dɔn ye walima u k'a dɔn ye walima kɛ n danu kɔfɛ sinji tɛ dilan o kama man ca Ala de kama naam sinji bɛ dilan Ala kama ala Georges Sedou an ka sinji tugu an kana sinji tigɛ Allah kibaru Georges Sedou i balima n'a banina e ka nɔrɔ a la hali dɔgɔnin wallahi ali min b'a mu i ye min kɔ ko pola Georges Sedou i b'a kɛ Ala de kama i t'a kɛ ale kama i b'a kɛ Ala de kama sabula Ala ko k'an k'a tugu Allah kibaru a fɔ naam Georges Sedou i b'a fɛ ka sijan sɔrɔ i b'a fɛ ka kisi i b'a fɛ ka dalu sɔrɔ diɲɛ na Georges Sedou min ye sufɛ maanifin tɔw dalen e ka wuli i ka sali kɛ dugulama sali n'a danna hali araka kelen ma i k'a kɛ Ala de kama Allahu akbar yɛrɛ jira sali tɛ i b'a kɛ Ala de kama k'i ka sunɔgɔ tiɲɛ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la i damunen bɛ kuma min sunɔgɔ la Georges Sedou wuli ka bɔ sunɔgɔ la i ka saliji gosi ni muso la wuli a ka ji kala ka di ma a ye muso to yen n'i sera ka araka kelen sɔrɔ k'a kɛ Ala jati kama Georges Sedou i b'o o nɔ i yɛrɛ la a bɛ si di maa ma belebele kɔlɔci kɔlɔ wulibali do Georges Sedou belebele subhanallah karamɔgɔ i ka téléphone numéro di 76 23 60 57 n'i y'o kɛ i bolo y'a jɛ n ye nin di silamɛw ma Ala kama falaki do ni maa min ye wari ci ma gundo tɔ bɛ yen n b'o f'i ye i b'o fɔ est-ce que 76 23 60 62 kɔlɔci kɔlɔ nka n'i ye wari de ci o de ka teli a bɛɛ ye o bɛna ka d'a bɛɛ ye barika tɛ sɔrɔ gansan dɛ wallahi karamɔgɔ dugawu karamɔgɔ barika fa ni ba barika a tɛ sɔrɔ gansan est-ce que a ye wari ci karamɔgɔ ma ni wari kumaw don a b'o ci ne yɛrɛ ka numéro la maa sigi ten maa kɔntananti kɛ karamɔgɔ ye baaraw ka ca bolo n'u y'a ci ma Georges Sedou k'a dɔn u ka baraji kɛra fu ye karamɔgɔ ko min tila ka compte b'u ye a'udhu billahi minash shaitani rajim allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu rasuluhu allahu la sharika la la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadur rasulullah la hawla wala quwwata illa billah fatiha alhamdulillahi rabbil alamin Laba Tunkara naam nin yɔrɔ in ye dankɔrɔba min na n'o ye Seko Lasana Kane ye Segukaw ka belebele fɛn min ye a ka mɔgɔdamu kwale o de ye Safokaw ka Seduba ye ka Lahawuta misiri belebeleba jɔ Seko ka misiri Talikɔ kulu sanfɛ depuis bɛ Lafiyabugu i b'i to ka misiriba in ye i b'a fɔ jinɛ Sokala tabarikala Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Le Républicain. Odo. Worodugu jekwa ni eforoba nyada. Kabako. Sebamvura ni abolo ko shien baworo. Kemeshegi bisaba ani wolofla. Ayi doke. Musa Samba Diallo. Ale de ni zebe. Flaka ko di. Musa ko. Ako kenyabakaw fe kunungu mandi. Bi yere kerebete. Kenyabakaw dimine do foku tonje jo. Mungara. Journaliste se dit sabula mouvement kenyaba awakurango. U ka kurango o gɛlɛya de b'o la o de kɛra sababu ye dugu denmisɛnw maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ka bɔsa min ye hakilina ye i k'a dɔn k'o jira min ye awakɛɲɛbakaw ye u tɛ foyi fɛ bilen fo minisiri Seydou yɛrɛ de ka taa sa min ye énergie ka t'o turu u ka dugu la maa o maa bɛ Keɲɛba ni kuranko kuma b'o bolo u da t'a la olu ko edem Keɲɛbakaw ta juguyara sa dɛ u jo don dɛ nafolo lahulata in b'u ka dugukolo jukɔrɔ n'a fɔra kuran tɛ Keɲɛba a tɛ se ka faamu c'est pas normal non c'est pas ils ont raison hein c'est pas normal
c'est pas normal. Alamisa don février kalo tile 16 anw denmisɛnw anw jɔkɔrɔbaw journaliste de k'a dɔn an nana fara ɲɔgɔn ka kɛɲɛba hakilina ani taama k'a jira faamaw no k'a faamuya journaliste de k'a dɔn a ko n'i ye kɛɲɛba duguba ta k'a lajɛ bɔlɔn o bɔlɔn b'a la bɛɛ lajɛlen de bɔra sa u ka sirabangara min bɛ yen o y'o de minɛ sa min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye caman in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi u ka yelenko de don kuranko sabula u ye jateminɛ kɛ min ye kɛɲɛbakaw fɛ yen i ka u ka kuranko tɛmɛn'a da kan n'a fɔra nin ɲɔgɔn na dugu dawulama nafolo b'a dugukolo jukɔrɔ journaliste di k'a dɔn a sanubɔlaw bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la u bɛ se ka kalo caman kɛ kuma dɔ la yelen yɛrɛ tɛ mɛnɛ kɛɲɛba ka da dalu jumɛn na n'a ma ɲɔ kɔ o tuma kuranko bɛ min bolo min ye minisiri Seydou ye Seydou ka taa kɛɲɛba sa ani énergie ka taa ka t'o cogo u tɛgɛ bɔ bolo u b'a fɛ k'u tɛgɛ di awa min ye énergie i k'a don den ma a ko u ka nin jɛkulu in sigira sen kan dɔwɛrɛ tɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka dugudenw ladɔnniya Mali faamaw k'u ladɔnniya cakɛda dɔ bɛ yen ko kama i k'a dɔn de wakili donnen don u ka kuranko la kɛɲɛba dugu kɔnɔ journaliste de k'a dɔn kama dɛsɛr'u kɔnɔ fo k'a fɔ k'a to ten yanni kama kana u kun bɛ maa wɛrɛ bolo o de filɛ k'u talen dɔ ka t'u di kama ma journaliste de k'a dɔn kuran wari ani kuran nacogo kɔni kɛ bɛ damata gɛlɛya ye Amadère o de tun bɛ yen fɔlɔfɔlɔ ka kuranko ɲɛnabɔ kɛɲɛba en 2008 kana bila bi la journaliste de k'a dɔn awa Amadère dɛsɛra o y'a di kama ma kama yɛrɛ nana keleku san 2009-2010 journaliste di k'a dɔn kuran bɛ sanni kelen kelen kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ dalasi 40 ani dɔrɔmɛ 4 i k'a dɔn sabula olu ka groupe électrogène olu tun b'a dasa kan u nana dɛsɛ gasoil ko don wa groupe de tiɲɛna journaliste n'a dun ma ɲɛ o kɔ kuranko sanni kelen kelen i k'a dɔn o ye kɛwale min jɛ ka jugu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda minnu bɛ sanu sama ka bɔ dugukolo jukɔrɔ i n'a fɔ Somilo SA journaliste di k'a dɔn olu mugu tɛ dugu la sabula olu damata groupe b'u bolo olu bɛ baara kɛ su fara tile kan nka dugudenw yɛrɛ i k'a dɔn yalima u bɛ cogo jumɛn hali jisuma sɔrɔli k'a min kɛɲɛba gilasi sɔrɔli k'a min kɛɲɛba waman nin dugu belebeleba in dugubaya tɛ sa wari yɛrɛ min bɛ kɛɲɛba dugukolo jukɔrɔ o de ko don n'a ma ɲɔ kɔ journaliste di k'a dɔn Fumalikan i k'a dɔn mugu tɛ cakɛda foyi la bilen énergie yɛrɛ de ɲininen du fɛ sa Asimu Goyita a n'a ka ministre min ye Seydou Lamini n'u ma fɛɛrɛ kɛ Lamini Seydou n'u ma fɛɛrɛ kɛ sa ka taa ni kuran ye kɛɲɛba olu laban o laban i k'a dɔn dugu kɔni u b'a kɛ sanni giligili ye dɛ yan'an dun ka so o filɛ ka kangari da journaliste di k'a dɔn ka nin d'a ma ɲi kun b'a la nin d'a fɔlɔ ye i k'a dɔn n tɛna k'a laban yɛrɛ ye o tuma ka kunnafoni diɲɛsɛ k'a fɔ Mali faamaw ye kɛɲɛbakaw dimine don fo k'a fɔ k'a to ten ni Ala ma jan kɛ sanu tɛ bɔ o fɛ yen bilen n'u ka kuranko ma ɲɛnabɔ o y'u jo ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ worodugu jeko ani foroba ɲada daba tungana ne bɛ n tɛgɛ don i bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mande info Pasiriba n'o ye AS ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye tɔɔrɔ jugu min ani fɔɲɔgɔnkɔ ani kɛlɛ min kɛra Nuga ale ye dugu ye min bɛ Kangaba ale cercle fɛ fɛn min ye Kulikoro ye a gouverneur a labanna ni ka maa ci Jumadon ka taa dugumaw dalamɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ janvier kalo tile ta san 2023 fɛn min ye sanubɔ dugu 2 ye olu de kɔni nana kana karaw kɛ ɲɔgɔn na sanubɔ dingɛ dɔ nɔfɛ marafaw besew fɛn min ye mugukɛndɛgɛw ye u bɛɛ lajɛlen y'a dasi ɲɔgɔn na n'u ko kiriw faali kɛra sɛbɛnnikɛla ko maa min fara don kelen cɛ 40 nɛgɛ haya t'u bolo de ne ta ye ɲɔgɔn na o t'u bolo ne ta ye jɛla de ye jɛla mɔrɔ kabini n digɛra n bɔrɔnna mɛ min f'i ye pour que i ka danne na s'il te plaît arrête i ka gundo dɔ bɛ n bolo arrête n ko mɛ min ko i k'a to yen n ko pour que i ka danne na i ma danne na de ya Mamudu jigin duguma i ka n ka sagi ta ka na walahi i bɛ marifa cɛ a la n'i ka marifa ye n ka sagi sɔrɔ i ka to da duguma kan n'i ye nɔkaden ye yɔrɔ o yɔrɔ i k'a fɔ o ma ko tumɔrɔ ne de bɛ k'a f'i ye awɔ mɔrɔ siɲɛ 7 la mɔrɔ Mamudu taa n ka sagi ta ka na marifa bɛ min a taa 6e na o ka na ni marifa ye Ala ne de bɛ k'a f'i ye sa n k'an b'a cɛ a la i ɲɛna yan Seydou o banna koyi n'o b'e bolo ne de ye daba nabasi ye n digɛr'i la i ya wo yɔ ne de bɔra daba naba la Murujankaw ɲuman na wo yɔ e de la wo yɔ min ye tubabu kunbɛ Dio nɛgɛsira kan k'a dasi Galiyeni k'a dasi a n'a ka cɛdenw ka tubabu kɛ cɛ 7 mina ka taa k'u sigi nɛgɛ kɔrɔ k'ale ni Bilakoro tɛ kuma Joasi Seydou Bama den bɛɛ tɛ k'a den ye dɔw bɛ kɛ basa ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ kaana ye
Allah nda ngorobo sa ma marfa be joni mulodi caya do kana naga lasasi caya te oye sa ngo do kana naga lasasi de dabaraba ya kuma foya je te promets sur les réseaux sociaux ah non je dis pourquoi moi je connais mes droits je suis un journaliste convocation de Madomi Odoni budget tununa utari mine flawara ni de la dugula n'importe quoi ben wone de mais c'est faux merci ne ka dugu ni gendarmerie ni sɔgɔsɔgɔra k'i b'i daji to a bɛ tu gendarme kɛ sigilen o gendarme tɛ o ma bɛ boli ka taa ye wa ma taa ne masa sigilen sɔrɔ ka na u kɛn bɛ ka gâteau ni sanga di yan ani malilɛ ye sira dɔ ye ne la u kɛn bɛ ka jago ni den kelen san ka di yan awaji ni den kelen san ka di yan ani gâteau ni commandant tɔgɔ n t'a tɔgɔ dɔn mais Ndorola ça je connais pas. Tu m'obliges à parler. Nam, Keita, mon commandant, je suis au garde à vous. Kaena. Nam. Ça va nigga ko. Akoni ya ta ka lajɛ fɛn min ye nin dugu in ye kangaba a nana kɛ gwɛlɛya belebeleba de ye sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ sinjimaw bademaw furu ɲɔgɔnmaw u yɛrɛ dama nana fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma fɛn min ye sitana ye o nana don ko kɔnɔ a ko a ma ɲɛ min ko a kɛr'o ye fɛn min ye nin dugu fila ye u ye mugu da jɔ ɲɔgɔn na bere ni dɔlɔ a kɛra min bɛ se min na ye sɛbɛnnikɛla ko o kɛra janvier kalo tile 10 san 2023 fɛn min ye lakanabaaw ye olu taara don ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw minɛna dɔw bɛ ka dana nka jamana yɛrɛ fɛn min ye gouverneur ye ka se jamana ministre ma ani ka se jamana gouvernement ma u ma kala dɔw ɲina ka bɛn n'a ye u ma maa ci u ma communiqué kɛ u kuma ka ma mɛn maa 40 dara. Mais il faut partir de quelle juridiction? C'est le gouvernorat de Koulikoro. Et pourtant le gouverneur de Koulikoro là il blague pas. Lamine Kapori. Kapori ne blague pas. Kapori blague pas. Il blague pas. Mais Mouya ni y'a sɔrɔ. A kɔlɔlɔ yɛlɛna a dugumamaw la o. Ah oui? A ye chef de cabinet gbɛ ka conseil aux affaires juridiques a y'olu fila bɛɛ. Sûrement qu'il a donné des directives qu'on n'a pas respectées. Ale tɛ tulonkɛ o. Conseil des ministres o wuli dɛ. Voilà, merci. U wulila ka bɛ yen. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko sanu ka wuli gouverneur ko joona aw ye nin kɛ mun de la munna nin kɛra aw ma rapport kɛ ne ye munna aw ma kuma tiɲɛ fɔ ne ɲɛna o kuma joona a ye wuli ka jɔ kɛ a ka taa kangabakaw lamɛn sabula fɛn min ye kangabakaw ye u tɔɔrɔla kalo kelen u bɛɛ sigi la jamana ma kuma février kalo tile 10 u nana wuli ka jɔ kɛ u bi bɛn ko in kalo kelen dafa ma o tuma ni ka taama ka dusumakasaya kɛ sɛbɛnnikɛla ko o dusumakasaya kuma min n'o fɔra denmisɛnnakaw olu de wulila k'o kuma fɔ o kuma joona a y'a ɲini a ka directeur de cabinet fɛ n'o ye Isufiana Ablaye Mayiga ye a ye taa joona fɛn min ye kangabakaw ye a ka t'u kuma ɲɔgɔnya aw jo tɛ nin na dɛ munna nin kɛra aw ma ne ladɔnniya munna aw ye ko tiɲɛ dogo ne la mun bɛ nin ko in kɔfɛ aw sen da kun affaire kan. Merci. Ils n'ont pas raison. U jo t'a la o. O tuma joona mobili tile filɛ a y'a teliya fɛn min kɔni ye wulikajɔ ye o ka daminɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kangaba ye u ye wulikajɔ kɛ février kalo tile 14 ni ka yen magwɛ u taara fɛn min ye jama ye o kun sigilen bɛ k'u makɔnɔ a kɛra bonya ani karama ye u lamɛnna sabula fɛn min ye jɛkulu min bɛ n'o ye kangaba ressortissants ye ka fara u ka jɛkulu kan n'o ye ARCK ye ani fɛn min ye association Soninke Kamara Tɔnba ani coordination des jeunes ni minnu bɛ Mande ka fara fɛn min ye Mande laadatigiw kan ɲamakalaw fɛn min ye a sanubɔ jɛkulu ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan jeliw ani funɛw ani garangew bɛɛ lajɛlen bi fo u bi kule u bi kule hɔrɔnw na Manden kɔrɔlen nin de ye Mali ye Manden kɔrɔlen n'u y'o bila kɛnɛ ka kɛlɛ in bi ban sisan sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ banna sabula fɛn min ye gouverneur ye a ka ciden nana ni kuma min ye n'o ye directeur de cabinet ye Isufiana Ablaye Mayiga o de ye k'a fɔ kɛlɛ ka ban bademaw ni ɲumanw ka segin ɲɔgɔn ma fɛn min ye association des jeunes ye u ko aw n'an kɔ sabula ka kɔn aw nali ɲɛ anw ye déclaration kɛ déclaration ani bɛnkan min bɛ yen n'o ye mémorandum ye an y'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka yafa bɛɛ ma fɛn min ye bɛɛ ani koto ɲɔgɔn da la o bi sabati cogo min sɛbɛnnikɛla ko maa tɔ kelen min dora n'olu dusu kun bɔlen bɛ fɛn min ye jeliw ye olu nana ka n'u lasabali fɛn min ye bɛɛ o bi se ka sabati cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɛra ko sawalenba de ye sabula fɛn min ye kangabakaw ye n'o ye Mandenkaw ye u ye ɲɔgɔn minɛ nka u ko gouverneur ma sani ka taa anw Mandenkaw bi min laɲini an b'a f'i ye i k'a fɔ jamana faamaw ye u ye mun fɔ de
u ko a ko Kangaba ka kɛ région ye Manden ka kɛ région ye ni Manden kɛra région ye cercle belebele 3 bɛ Manden o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ région ye a fɔlɔ Sibi a filanan Kangaba a sabanan Selenge nka Kangaba de bɛ kɛ région ye ça c'est possible n'o tɛ u bɛ Kulikoro de fɛ Bamako kɛmɛ k'u séparer bon ne tɛ yen jamana dɔn mais e bɛ yen dɔn ne bɛ yen dɔn bon d'accord ok c'est très vaste c'est noté région caman gérera Kangaba région kura min n'u kɛlen filɛ ka kuma fɔ nin ye a ka bon n'o ye Mamadou Nama Keita il n'a rien dit ale de kuma n'u ni ɲɔgɔn cɛ o marifa bɛ ci don min ale de ko a y'a jɔ Mamadou Nama Keita ingénieur des ingénieurs paf duguma sufɛ ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa deli kɛ ko dakasa ale de y'o kɛ n'o tɛ a dugujɛw kun labɛn bɛ ɲɔgɔn kan ma tun Allahu akbar Mamadou Nama Keita naam Sabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni dalen bɛ kiri ka bolo kan ka fɛn min ye maninkaw ye u bɛ min laɲini Manden to a la Mandenkaw u ye min ɲini o de ye bɛn ni kelenya ye wa ko k'o kuma lase Asimi Goyita ma ko fɛn min ye sanubɔyɔrɔ ko min n'u y'o bila ɲɔgɔn na o tɛn'u kɛlɛ tuguni sabula olu bɛ min ɲini o ye jamana ka sariya bɔ min bɛ bɛɛ ta dan yirila o bɛna kɛ sababu ye nɔgɔya kana nka ko k'a fɔ Asimi Goyita ye a kana k'a kɔnɔ k'a fɔ Mandenkaw t'a kɔ a ka fanga mara la bi bɛ Asimi Goyita fɛ u sini b'a fɛ wa u b'a dɛmɛ jango fɛn min ye lakanabaliya o kuma min n'o bɛ ka don Manden maa kelen-kelennin minnu ni zanni kelen-kelen don n'u bɛ ka taa bi gendarmew ka poste kan maninkaw ko u ka donsow u ka denmisɛnw ani jɛkulu min b'u bolo kungo kɔnɔ n'u ye cɛ o cɛ sɔrɔ n'u min kunkolo tɔtɔ u b'i siri ka nin di Asimi Goyita ma fɔ c'est ça le Manden ni de ye Manden ye naam nin de kuma ka di ne ye nin de ye cɛya ye le Manden naam kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Manden info kɔnɔ AS ale ka fasiri don Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don Mahamudu cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tunkara naam n bala cogo bɛ di Joasi Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le berka ye o don Y Dumbuya nin y'a ka sɛbɛn ye Joasi sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 3,772 ye o don Yuguba Saga a taa yɔrɔ tɛ nɔrɔ nanforo ye Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa muruti ani baarabila min bɛ sen na dɔgɔtɔrɔ Kunda Ponge ani Gabriel Touré la Bamakɔ journaliste Seydou i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara bolofara dɔ fɛ u ko min ma SNS ASPF olu ko i k'a dɔn syndicat minnu dɔlen tɛ maa minnu ni jɔyɔrɔ t'u la i k'a dɔn olu de bɛ nin murutiba in ani nin nkalonba in n'a ka mɔgɔw muruti a ko awɔ n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille min ye awɔ kudu damɛlɛ ale y'a jira sa k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ nin dɔgɔtɔrɔso la Ponge ani Gabriel Touré i k'a dɔn dalu foyi t'u bolo se foyi de t'u ye Joasi Seydou k'a dɔn ni sariya yɛrɛ man kan k'a fɔ min ye wulikajɔ ni awɔ muruti ye walima baarabila k'a fɔ u bɛ kuma dɔgɔtɔrɔso ninnu don a la préavis de grève o min kun bila la gouvernement ka tabili ka janvier kalo tile 24 comité syndicat CHU Gabriel Touré olu kun y'a jira k'a fɔ min ye ɲinifɛn 6 ye i k'a dɔn u b'o de wajibiya fɔlɔ min ye ayiwa sarali ye u ka sara kɔrɔ minnu bɛ yen o dara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o ka sara n'o ma kɛ min ye baara bilali ye da kelen yɛrɛ u n'o kɛ nka yan'o cɛ comité syndical min fana bɛ Ponge o fana kun ye grève daminɛ grève min daminɛna n'o fana bɛ waati bɔ min ye wulikajɔ ye ani ɲɛfɔli février kalo tile 16 tɛmɛnen Bourg du Travail la syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille n ye min f'i ye sanfɛla la a ka ca kojugu u ko min ma SNS AS PF a faamuna i k'a dɔn o den n'u bɛ UNTM na UNTM ye foroba baarakɛlaw ka cakɛda ye min b'u ka ɲinifɛnw kɛ a ko ɲaami de donnen don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula dɔw kelen bɛ k'a f'u ma k'u yɛrɛ ye syndicat ye k'u du damɛlɛ ka fɔ la a ko olu de t'an bɛ mɔɔw su i k'a dɔn ka mɔɔw bila muruti la a ko a bɛɛ ta sariyatigiw tɛ i k'a dɔn k'a fɔ de u bɛ se ka kuma i k'a dɔn jɛkulu in don a la a man kan o kuma olu ka bolofara n'o ye SNSI i yɛrɛ y'a tɔ ɲɛdɔn olu ye wele dakɛ kabini a bɔ décembre kalo tile 21 2022 23 ayi
2018 olu kun ye wuli ka jɔ caman kɛ k'a fɔ de ayiwa maa o maa b'a la n'i bɛna muruti walima wuli ka jɔ kɛ min kɔni ye ayiwa syndicat to a la i k'a dɔn i bɛ sɛbɛkɔrɔ ɲangi o ɲangininw de taara ka ɲɛsin min ye Fuseni Kulubali a n'a ka bureau bolofara min bɛ yen ni min yɛrɛ dɔnnen dɛ n'u ni baara man kan o tuma a bɛ ni ka san 5 bɔ syndicat bolo in i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen gɛnnen don ka bɔ i ka ɲininka syndicat ko la docteur Laseni Jangeli secrétaire général comité CHU Gabriel Touré i k'a dɔn o fana suspendé don san 1 min daminɛna kabini décembre kalo tile 22 san 2018 a ko tuma min bɛna nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o de ye congrès ye congrès de kan ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye congrès min awa ni bureau min sigira Kasimu Tarawele secrétaire général i k'a dɔn kelen de kan ka kuma i k'a dɔn syndicat tɔ bɛɛ lajɛlen to a la olu de bɛ kuma tigɛ latigɛ u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu kan ka kɛ secrétaire général CNS a tɔ i k'a dɔn o kuma u bɛ welewele da kɛ maa minnu dan b'u yɛrɛ kɛ syndicat ye k'a fɔ u bɛ mɔɔw muruti walima ka baarabilaw boloda u k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sariya kɔnɔ bi u tɛ sariya kɔnɔ sini u ka segin ka n'u ka baara kɛ. Kudu danbɛlɛden nin fɔ wa Kudu ka ministre ka wari minɛ k'a dun a ka maa sɛbɛw to k'u ka baara kɛ. Dɔgɔtɔrɔso bɛɛ paralysé len ko grève tɛ. Seydou, je t'interdis de parler comme ça. On est dans une rêve. Tu n'as pas à donner. Non. Arrête. T'arrêtes. Retire ce que tu viens de dire. Quoi? Je l'exige. Demain. Il pourra qu'à min voit ça. Au bec papa poko de là, hôpital où doit les deux. C'est ce que j'ai dit. J'exige que tu retires. On se limite uniquement à ce que le journal a écrit. Angato journal quoi? Merci. Bon, j'ai retiré. Merci. Ibolodo. C'est simple. Mais j'ai des détails. Non. Les détails là, tu vas le. Il faut faire à Radio Soba. Ou bien il y a les réseaux sociaux. Au détail, nous. Mais décidément, tu ne cherches pas la vérité. C'est pas une question de vérité. Chaque émission. Mais les hôpitaux sont paralysés. Non. Gabriel Touré point. Je te dis, cette explication-là. Va donner ça sur ta radio. Les gens t'écoutent. Ça, c'est une revue de presse. Mais c'est la dictature. Mais non, tu commences à m'amener. Tu es un dictateur. Tu vas pas profiter. Staline. Jamais. Tu es plus pire que Staline. Ah ouais? Tu vas pas profiter. Mais j'ai des informations, je te dis. Merci. On te suit. Ubi Mahama Toafo. Noko. Ubi Mahama Toafo. Mbabedo. Je connais. C'est d'où? Ika émission me gagne Erdoumé. Ni eben nous explication du Madjekara de cela. Donne-moi l'aide. 16h. En bas la main. Sinon le reste là, il te voit. Alors c'est qui ça? Ibolodo. Bonjour. Bonjour. Merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio GKV depuis Bamako. Non, le petit là, il est méchant. Il va profiter. Ibolodo. Nebe ndegado mi boni sebeye ango mi ma Mali Sadio fasiriba no ye Musa Sisoko ye ni aka sebeye Musa Sisoko ko akwa ngata Bafula be fe minye Kenyebaye no lu ye kule ka bo Bafula be olu kule ka ka boni Kenyebaye sabula ni ye Bafula be ta ka lajɛ fɛn min ye Mali cercle fɔlɔfɔlɔw la cercle belebele do min n'a a kola dɔnnen bɛ min n'a ka wuli ka jɔ n'a ka jija a n'a nafa ka bon jamana kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko Bafula be i n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min ba de bɛ Bafula be ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko baboloba min be n'o bi woyo Bafula be n'o ye Senegal ba in ye sɛbɛnnikɛla ko ba fila de bɛna ɲɔgɔn kun bɛ Bafula be tataw ni k'u ji fɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni ka tɛmɛ ka Senegal magwɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bafula be nafa ka bon sɛnɛ mɔni bagamara fɛn min ye jamana dugu jukɔrɔ fɛnko ɲɛta ani fɛn min ye jamana ka dun ka fa sabatiri Bafula be a bi wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la nka Bafula be ani Mali tɔ tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na babolo min fɛ fɛn min ye kulun belebeleba dɔ ye n'o ye bato ye u b'a fɔ a ma bagi o de bi maaw latigɛ n'i bi don Bafula be dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i m'o kɛ fɔ n'i taara Kayi yɔrɔ jankunko
kati munumunu wala ni donna Senegali kana Bafulabe sabanikala ko ako Bafulabe ka walasa ku lafiya baki belebele ba flade me mi me Bafulabe ka bla nywana kabi gnye kunugo sabanikala ko ako fe minye baki nye unana kana dese doni ninga baki fla bela jele tien ku sigu sendika kan gaki Bafulabe ka no bi balo soro taji soro wala mo be fura soro jila kulunu ndebe odu debi mautige manmakola atanu e Bafulabe odunye balawye ko do kulu bi firini mawi wallahi c'est la même chose à Fana. Ah ouais kuru bi tigani mo yoro mi yemfana bagi ku jeno don dado aglana sa ninglala menderga wele fin à droite de Jalake kumarela non mais c'est pas vrai ça c'est des petites nous fitini nous manga ke bleu namana kanga nous réseau oui nam sabanigala ko ako Bafulabe ka utorola opma kule ka bora Bafulabe ko ni ngulera ka kinige ka wakashilige jamana nyama ukule tala nga foro benzewe manijiri ma do wa ba do Bafulabe kamalen vlabe kamalen nani be noye karama jaloye ka fara Adama Traoré Seku Damele ani Isa Samake ukama Black G olu bela jele de farale menwanga manani ni jamana nyama ukule tana aunje nani bitama ka bo Bafulabe kananga Hamidi jamana marabawma kilometri 100 ani doni uyo de tama usena kilo 100 ni ngle blemba ngoro kabo Bafulabe usena sabani kala ko unana kanuka dusuma kasajira fami ye jamana kundigi colonel Asimi Goita kanuka hinayira kilometri 100 ni bijegini duru uyo de tama kabo Bafulabe usena kana fo jamana marabawye aya laje saka hine Bafulabe la sabula fami ye tora abe Bafulabe kauka sabani kala ko akoni ata kalaje ukapmaka amena sabula fami ye jamana kundigi ningona nywana bara munumbike iba sora chamambe jamana kundigi ta kalama wala bara kalifara mamunu na utaka ketola kule ka bolembe ministry mimbe tama ko kuna ani jamana kundigi yere kafara gouvernement ka Bafulabe ka uka kule ka deni na woni bleni anye minza lo ka bo Mali Sadio kono akabi bolla yonse du nebe mbolo karikado ado mbi bone sebe mi nu ka ma le berkay yonse du kado ala de bi faramba cha manga note maganda anake do da iko ngoyo muna yonse du kado awa maganda hiji sa 2023 yonse du kado awari fanga barka boya na kosobe sebe ne kala ko akoni ya takada minye awa anga jamana yi minu wakili done do hiji ko ani maganda ngola yoni shudi ka do kumana ukumane sabula awa Arabi Saudite uye benga laba minu vo ani musaka minu nganga ben ikado hiji ere tabuluma itlo tegele jode yoni shudi ka do million nani million duru ko ndo mi meni nje million duru la manjawu million nani joli million nani wa kemeni wa bisaba ni duru million duru ote million duru makele o de bisara sa kwani nyaka da alkabaka agela raso million vlani dokunte di amburu la mena million duru Josi Sedu ne sebenigala ko o minye o e privé o ye akika do gouvernement ta ikado million nani ani wa 4,170,000 wa bisaba ani doni million duru do ote million duru waro bew yon so dika do niye jetemne ke mi vara la ka sisa wa biduru ani wafla o kara o de fara la ka sande menina commission d'organisation ay ka do wuli ka jonna na buluda sebenegala ko olu yu nyininga ninga nyedoni ke ako benga mi vara ikado maganga unve na fuluko la maga hiji talila nindo baraka mingera yon so dika do musaka wore kuro de fana fora sabula matita magamble awa assurance no mataife o temene ngofe agence de voyage chama be minu ngoni ngamana gwane do aywa ka do ka fo faranga mingelevle ni yalma nyina una masoro maganda lawa don so da bini ka samvla bonyango bo minye hiji koni akika do agelera kosobe ikado sabula sangosa a jetemene na kera ka fo do de bi faraka puma be o na manyo ko yon so dikado hani war bakule min volevle ni min ngoni hiji talawe uya jira ka fo ni ba wulika joka kabane sisa yon so dikado abigela ikatali ko ka gela kosobe wa minye bangi ko ye kata kontu dele bangi la olu bela jele de dunana yon so dikado ni be ko ye min ngoni be hiji ta ere gela mo bulo kosobe ala ka tali no ya anamba de islamawi ni nguye sebanye anya min bo le berkay kono akabi bolla
D'abord, on a ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le point Fasiriba n'o ye Aside Diape ni y'ale ka sɛbɛn ye Aside Diape ko a ko fɛn min ye politique tɔnw ani politique jɛkuluw ye e ko minnu ni minnu kun tɛ bɛn kunungo u ma ɲɔgɔn faamu sa wa Adema PSG ani URD u bɛ ka ɲɔgɔn dama u ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ politique jɛkulu ye min bɛna labɛn kɛ kalafili nataw ka ɲɛmaaya ɲini o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ fɛn min ye farafarali misɛnnin ɲɔɲalen bɛ partout kɔnɔ Adema n'a ka gwɛlɛya URD yɛrɛ n'a ka gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye terimaw ni balimaw ye u faralen bɛ u fililen bɛ ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma an bɛ don min na ko bi fɛn min ye o ɲɔgɔn dɔntigɛ ye o baara min bɛ sen na o nana kɛ sababu ye fɛn min ye parti kunba fila bɛ yen Adema PSG ani URD a denmisɛnnakaw ani fɛn min y'a bureau politique yɛrɛ ye u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye ka n'aw kɛ kelen ye min bɛ se k'a to u ka fanga kelen da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye URD ani Adema dɔgɔkun furancɛ in na u nana ɲɔgɔn ye u ye bɛnkan yɛrɛ kɛ ko ye n'u ye kunnafoni di kɛ n'o ye communiqué ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin leader filaw ye n'o ye Adema ɲɛma ani URD ɲɛmaw ye u ko k'olu hakilinaw ye kelen ye u ka yeta ye kelen ye wa u bɛna wuli ka jɔ de kɛ fɛn min ye u ka laɲini ye n'o ye jamana ka lafiya an bɛnbakɛw ani fɛn min ye an ka jamana sigilen bɛ danbe ni tabiya kan tabiya minnu kan o bɛɛ lajɛlen ka lafasa o ye olu ka laɲini ye tilennenya laadiriya danaya k'i kumakanw bato ka jamanadenw bila u bɛɛ lajɛlen ka u ka baara kɛ ka taa ni ka segin nɔgɔyaw dungana olu ka laɲini ye u ko jamana basigili ani jamana ɲɛtaa tɛ se ka sabati fiyewu fɔ bɛɛ lajɛlen ka magwa de kɛ an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ de di an yɛrɛ sogo an k'o tigɛ min bɛ se k'a to jamana ka lafiya o kama olu parti politigiw faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛna labɛn kɛ min bɛ se k'a to kalafili minnu bɛna kɛ u ka se k'o baara kɛ u ko k'a daminɛ kabi indépendance taara ka na bila jɛmu fanga nali la olu de ye wuli ka jɔ kɛ jamana in kɔnɔ ka jamana in sɛbɛkɔrɔ baara ni k'a jɔ ka se bi ma o tuma a man kan fiyewu jamana selen bɛ kunnama min ma olu k'u sigi farafarali dama na o tuma u ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to baara min u y'a daminɛ démocratie kɔnɔna na ka na se bi ma u ka tɛmɛ n'o baara ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la Mamutu ni n'a ɲɔgɔnna tɛ ko mana caya maa ma n'i ye Tezara premier sɔrɔ k'o da i kun hakili bɛ se k'a nɔ na o bɛ kɛ a diya Elayi Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Journaliste Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali ka se a bɔli ko siɲɛ 136 fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Ablaye Kunta Ablaye ko a ko ɲuman kɛba ani ɲuman dɔnni journaliste di k'a dɔn ani min b'a lakali barajiw man jan ɲɔgɔn na est-ce que Fatumata Batuli Ɲani Alhaji Hami Ɲani mɔdenmuso ka bɔ Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Diamantaire. Hamenya, il fait partie des premiers diamantaires de la République du Mali. Allez, Chegou Simegao. Akacha. Nous voulons des diamants bara d'amener Mali kono. Bema bami bla hera la koyi. Bami. Cɛkɔrɔba min don a kan ka jama koyi. Cɛkɔrɔba min don a kan ka jama dɛ. Ala ye fɛn bɛɛ k'a ye. Wallahi. Ka si d'i ma. Ka den caman d'i ma. Ka bonya d'i ma. Ka karama d'i ma. K'i kɛ silamɛ ye. K'i kɛ hɔrɔn ye. K'i kɛ ladiri ye. K'i kɛ fonisire ye. Jamana ka tila k'i bonya ka d'a kan. Faama mana Mali kɔnɔ min ɲɛ si tigɛ ala fɛ. A y'o ma kɛ. Wa a den bɛɛ ka ɲi. A bɛɛ la ɲuman. O ye ne terikɛ ye. Jɔnni. Seguni. Mor. Ne terikɛ ma Seguni. Mor. Seguni kalannen de don i b'a fɔ a kunkolo. An bɛ kalan in dun wa? A kalannen don. Kamalenba don. A bi pari. A bi kodɔn. A cɛ ka ɲi. A bi kodɔn. N'a kumana i b'a dɔn k'a fɔ ngana don. Nka. Yari yo. A tɛ se ka mugan di. Depuis salo. An na 2000 ci ne ma. Ne yɛrɛ b'a wele. E t'a sɔrɔ. Wa n'a ye nin mɛn sisan a bɛ se ka yɛlɛ. A bɛ wele ka yɛlɛ. I suri. A bɛ balo duman de bili la ka yɛlɛ. A bɛ min fɛ i bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ. N'a ɲɛ kuma sera a b'a tigɛ. A tɛ mugan di. Joyce Seydou. Min ye Batuli Ɲani. Joyce Seydou i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye mɔɔw dɛmɛni ye i k'a dɔn dɛsɛbaatɔw dɛmɛni. Maa t'a fɔ bilen ko Batuli Ɲani ye ɲumankɛla ye. Ayi. Joyce Seydou i k'a dɔn maa minnu b'a la n'u jigi tigɛra diɲɛ na. Baji don. Falatɔw ni yatimɛw. Batuli i k'a dɔn a ka dɛmɛ talen
bɛ ka t'olu sɛgɛrɛ baji sɛbɛnnikɛla ko a ko nin vandan fala in nin dɛsɛbaatɔ in journaliste se dit k'a dɔn nin dɛsɛra fo k'a fɔ k'a to ten k'a sababu kɛ a ye accident sɔrɔ muso don mugutigi don a to a de ko Mariam Tangara ye accident sɔrɔ k'a to Korowari a bi su kasi a bi tile kasi fa ni ba bi kasi a nɔfɛ somɔgɔw bi kasi a nɔfɛ se t'a ye dalu t'a ye journaliste se dit k'a dɔn a dɛsɛra fo k'a sigi a senzabara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ n'a ma opérer i k'a dɔn solution foyi t'a la opéreli in dun a nafolo kasabi barika ka bon kosɛbɛ accident in y'a sɔrɔ Korowari jamana na san 2019 i k'a dɔn ayiwa min ye y'a musokɔrɔ ye u laban sa u nana miiri kɛ ka taasi kɛ journaliste se dit k'a dɔn ka tabale gosi réseaux sociaux kan ka kulekan bɔ kulekan bɔlen journaliste se dit k'a dɔn ka jaw bɔ k'a ka bana ɲɛfɔ k'a ka degun ɲɛfɔ dɔ de ye kumakan in doni ka taa fɔ Batuli Ɲani ye Batuli Ɲani ko a ye muso in a y'a ɲini joona i k'a dɔn dɛmɛ min kan ka taga sɛgɛrɛ i k'a dɔn nin fala in nin ɲati mɛn in i k'a dɔn an k'a lajɛ a ka jɛrɛjɛkulu mouvement an bi kɔ journaliste do yɔrɔ bɛɛ olu ye taara muso in wayaba ka bɔ dingɛ kɔnɔ 5,000,000 sefa wari a bɛ bɛn o de ma ani hinɛ tɔ ni makaama tɔ o n'o tɛ kelen ye Batuli Ɲani ye 5,000,000 don i k'a dɔn npogotigi na journaliste se dit k'a dɔn a wulila ka jɔ senzabara fila ka kun gɛnbɛ namara ye a ti taama a bi su kasi a bi tile kasi journaliste se dit k'a dɔn ayiwa min ye Madame Togola kɔni ka wuli ka jɔ journaliste se dit a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nkalon ye nka maa min nɔ don o de ye Madame Batuli Ɲani sɛbɛnnikɛla ko Batuli Ɲani yɛrɛ ti kuma a ka kuma man jan ɲuman kɛbaa i k'a dɔn man jan a ti ye a nɔ de b'i ye a nɔ de b'i ye nka ne b'a fɛ k'a ye han n famana a ma famana a ma awɔ ne tɛ depuis Ala k'an da ne m'a ye koyi n bɛ taa n'i ye n fɛ Batuli ayi an bɛɛ ka taa an da Batuli an bɛɛ ka taa an da na Allah ni man deli bi so wele koyi o y'a deli la bi ye juma ye journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko mouvement an b'i kɔ journaliste se dit k'a dɔn n'u dannen kun do Kayi maa b'a fɔ k'u ka ɲuman dannen do Kayi Mali yɔrɔ tɛ yɔrɔ janna yɔrɔ fitinin na Batuli Ɲani ma se yɔrɔ min mouvement an b'i kɔ journaliste se dit k'a dɔn a ye wulikajɔ min kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ ni ɲininkali kɛra ka ɲɛsin a ma i k'a dɔn a y'a kan bɔ a ko hali kɔsɛ in na sangaw fɛ yen i k'a dɔn ziyaraba dɔ bɛ kɛ sango san min bɛ kɛ Mɔkutari Kɔrɔba to a la journaliste se dit k'a dɔn mouvement an b'i kɔ u kelen bɛ ka dɛmɛba ta k'olu sɛgɛrɛ sabula diɲɛsegin naani jamana maa bɛɛ lajɛlen bi suru san journaliste se dit k'a dɔn o n'a damada dandow la Batuli Ɲani journaliste se dit k'a dɔn jɔnwala ala yɛrɛ de y'a ci Mali ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ jamanadenw ka bataki ne bɛ n tɛgɛ don a fa jumɛn a fa dɔ bɛ yen Seydou Nour n'i ko Batuli Ɲani dɔrɔn hali ka t'o fa fɛ o sɔrɔ ka d'ale o Seydou Nour n t'a ma Seydou wa ko Seydou Nour mun bɛ k'i tɔgɔ son nom c'est Seydou non Seydou Nour c'est la même chose Saïd Oumar non Seydou Nour non a tɛ kelen ye an bɛɛ ye Bahamɛ denw ye fɛnɛ sa a banna o o tuma e fɛnɛ bɔ Bahamɛ den ɲɛna Amani Ɲang minnu balolen Amani Ɲang Labal Ɲang Seydou Nour Ɲang Tijani Ɲang Wara Ɲang n bɛna n'i ye o i kana kɔrɔfɔ Wara Ɲang Seguni Ɲang Papa Ɲang ayiwa n ye ko sɔrɔ sa o ni ɲinɛna ka min tɔgɔ fɔ ni k'i jugu ye ni min bamanan ka fɛn di i bɛ ɲinɛ o kɔ kɛ ayi Bedi Ɲang ayiwa n ye caman bɔ a la sa e ɲinɛna Tijani kɔ wa n kɔnɔ sa Daba Tunkara Ɲang Tijani Ɲang me permet mais Seydou Oumar Ɲang ye joli nɛgɛ non cɛ de Kulukani an bɛ bɔ Kayi i t'an zɔma ye mais n ko Segu ni ye n terikɛ de ye a fa ye n fa ye a kɔrɔkɛw ye n kɔrɔkɛw ye Njugu ye sɛbɛn ye a ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ jamanadenw ka bataki e bɛ taa ka jɔn don ye an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don
ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a Jawara kalanden dɔw nin y'a ka sɛbɛn ye a Jawara ko a ko fɛn min ye kulekan ye a bɔlen bɛ minisiri jɛma n'o ye Dawudu Ali Muhamedini ye général ye kulekan bɔlen b'a la a ko fɛn min ye général ye n'a ma bɔ ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye yɔrɔ caman ye bisibasa bɛɛ ɲini ka don ye sabula jamanadenw bɛ kule la don o don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'o ye filomaniw ye arnaqueurs ani binganikɛlaw ye u ka kɛ kun kojugu wa u bi maa minnu sɛgɛrɛ o de ye fɛn min ye maa minnu ni dɔɔni b'u kun n'u hakili namara ka di u b'olu de sɛgɛrɛ kunungo u kun bɛ jɔ Bamako circulation na ka kuma 2 ni 3 f'i ye minnu bɛ taa bɛn tiɲɛma u y'o dabila bi sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi u bɛ baara kɛ ni téléphone de ye u b'i wele walima u b'a f'i ye ko doni dɔ cira e ma e de ye daba tungara ye wa ni doni in jir'i ma a bɛ nin yɔrɔ in na ta i jija joona i ka taa doni nɔfɛ nin b'a la i ta don a ko fɛn min y'o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye nafolo dɔw u b'a fɔ k'i k'o sara k'o ye fɛrɛw ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ don o don u bɛ dɔɔnin zalo ka bɔ i kun don o don u bɛ dɔɔnin sɛɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u bɛ t'o de u bɛ t'o de la min bɛna taa kɛ sababu ye fɛn min ye belebele yɛrɛ de ye u bɛ taa ka t'u bolo maana da i nɔfɛ ngami sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ fɛn min ye nafolo fitinin ye ka taa fara kumaba kan a ko don o don u bɛ bin maaw de kan fɛn min ye Orange Money sira fɛ u bɛ se k'i wele ten message kunda dɔ bɛ ci ma u b'a fɔ ko an filila ka wari bila i kun n'Ala ma ja kɛ fɛn min ye 240 250 ye u b'o salo ka bɔ i kun yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa caman ye u ye gɛlɛya sɔrɔ nin na Orange Money tigi caman bɛ yen minnu taar'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin kojugukɛla ninnu ye u b'a jira sisan jɛkulu kura min bɔlen bɛ olu b'a fɔ ko tɛrɛ de b'u bolo ko tɛrɛ bɛ nin yɔrɔ in na n'u m'a fɔ a bɛ Kati u b'a fɔ k'a bɛ Mɔribabugu o tuma u b'a bila réseaux sociaux kan e kɔni u bi papier lankolonw de photo jira ni n'u ye ɲɔgɔn ye e tɛna avance sara wa n'i ye avance sara u b'a f'i ye o tuma i labɛn an bɛ taa ka taa tɛrɛ yiri la i b'i sen don k'i bolo don foyi t'i sɔrɔ a ko laban minnu bɛ yen jɛkulu kura dɔ bɛ yen o bɛ miliyɔn 2 de minɛ maaw la kabi san 2008 olu b'o baara de la u bɛ ka maaw bolola hayran daraki ni ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin binganikɛla kura ninnu u y'a bɔ bagabagali de la sa fo k'a kɛ kɛnɛkanda ye o tuma minisiri min bɛ n'a bɛ kanango kunna a n'a ka cɛdenw n'u ma wuli ka jɔ kɛ nin jɛkulu kulu min nin jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ réseaux sociaux kan hali dugu t'a la wala u b'i wele téléphone na wala u bɛ message ci ma ni ka kuma lankolonw f'i ye a ko maa caman de bɛ yen minnu bɛna dingɛ kɔnɔ taafan dila nafan dila kule ani jigilatigɛ kɔ sɛbɛnnikɛla ko minisiri jɛma n'o ye Dawudu Ali Muhamedini ye minisiri dadile o tuma a k'a lajɛ sa a ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to nin ko ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o tɛ a ko jamanadenw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan. Jɔji Seydou bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan. O don maa min y'a sɛbɛn a to a ye ko kulu ko a ko foli ani tanuni o ka kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn commissaire ma commissaire Umaru Danbele i k'a dɔn Korofina commissaire Baru Danbele i k'a dɔn Umaru Danbele Baru kolondigi nin ye commissaire denmisɛn min ye ani hakiliw bi ɲɔgɔn fɛ. Fɛn clair Jɔji Seydou i k'a dɔn baara ti ɲɛ abada fo journalistes an n'olu tɛgɛ ka don ɲɔgɔn bolo journalistes ni degun mankan olu bɛ kunnafoni di ni ka wuli ka jɔ kɛ a ko journalistes ka bolofara dɔ bɛ yen u ko min ma réseau des journalistes pour le développement des transports des infrastructures routières des hydrocarbures journaliste de k'a dɔn a bɔ commissariat de Korofina non journaliste de k'a dɔn commissaire divisionnaire Umaru Danbele Baru Sarama kungo a ye wele da kɛ journaliste de k'a dɔn journalistes aw tɛ wuli koyi a yɛrɛ de ye mɔgɔw bila ka taa journalistes jaba la commune 1 na min ye groupement des leaders religieux i ka don jabala b'o kɛrɛfɛ journaliste de k'a dɔn journaliste maa 50 bonyago mais kulu qu'est-ce qui se passe quel kulu tumanikɛ tumaniya u nana u ka enrôlement de kɛ u ka carte d'identité biométrique maa 50 et moi qui suis le chef ne ma wele aw bɛ taa ta kɛ so u bɛ taa ta kɛ so monsieur le commissaire a ma ban dɛ Umaru Danbele a ma ban dɛ commissaire cɛ duman
C'est très bon. Jean Sedou. Min ye commissaire Salama ye baro kolondigi. Salama. Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin min kɛra nin ye. Journaliste kɔni ma dansɔrɔ à la fesse. Sabula wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan. Sɛbɛnkura jɛlen ni sɛbɛnkura ɲuman dilali. A kuma in fɔra a bɛ waati jan bɔ. Journaliste k'a dɔn maa min mana taa polisiso la jama tonnen bɛ ɲɔgɔn kan gaki. A ko carte d'identité biométrique ko kuma min bɛ fɔ. Journaliste k'a dɔn a labɛnni kura ni a dilanni kura a fɔra de a bɛ tali kɛ arabɛki kɔrɔ in de kan n'o ye ayiwa carte d'identité fɛn ye. O don. Journaliste Sedou. O min ni commissaire kɔni y'u sɛgɛrɛ u jabala la ka t'u dɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen enrôler n'o ye toit sɛbɛn ye. A ko nin diyara journaliste ye fo k'a fɔ k'a to ten nin b'a jira k'a fɔ min ye ayiwa polisiw ani journaliste ye u kan ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sabula ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara ye kelen ye o de ye jamana lakanani ani ka kɔn ka fɛnw ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ la révélation kɔnɔ kulu ale ka fasiri don a commissaire fila bɛ Bamako commune 1 na u sara b'u la maa ti pariw ye o ni baara jiginna ni y'u kole jɛlen i t'u dɔ dɛ jɔn Baru Dambele Umaru Dambele Korofina ani Yaya Nyambele Sotiba. Ouais, y a le jeune là. Il est jeune Yaya. Je le connais. C'est des playboys. Des véritables playboys. Kamalen Djema Saramaudo. Justement. Ni y'u teni kayula mais nous y'o bois ka bazin do wala ka vesti do i b'a fi tita kutoyi ibe Baru ka numéro dɔn de ya Umar Dambele je connais. Dis-lui que Djekafo est là, hein. On a besoin de ça. On a besoin de cartes d'identité nationale biométrique. Merci. Sécurisé. Voilà. Je dis que le Wati n'a pas état monsieur Kake Barou fait, mais n'ebita ya Nyambele fait. Ça c'est à côté de Radio Baoulé. Radio Baoulé fleur, Sotiba commissaire à fleur. Tu sais, ce que tu sais pas, il y a 3 plaintes contre toi chez Nyambele. Il pourra pas. Plainte de quoi? Et de qui? Voilà. Il y a 3 plaintes contre toi. Et de qui? Chez Nyambele. Plein de quoi et de qui? Nyambele bara ka da de qui? Ite na nyaro Nyambele na ka bara wila te teriya do. Nyambele ba ko te. Ni Nyambele na fara Nyambele ki mina terge ye. Abita daraka du ka so folo. Ki muso ni de ubo ka keme nani duma. Ata to bitani. Aiwa subhanallah. Nyambele te ate kulonge do de. Je du ka do wati na ka wati ma se bita dafara. Bita kona amba bla do reti daninga. Bare. Usaz bara ne ala ni kala sona surafana to ma de shuina. Nege nyamwa ni kele ni mafli. Ika do biesa na yele doyi. Bare ika do abina Djekafo la. Min ye diinɛ ka n'i da dɔ la sanayɛlɛ bonya min b'a la fɛn minnu b'a kɔnɔ k'u lase lamɛnbaaw ma o kuma su in na an bɛɛ k'an joie ka radio Djekafo kɔnɔ 21h Usaz Bare ani kalandenw bɛna i k'a dɔn wajilu duman boloda Joyce Sedou i k'a dɔn foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma i kɔrɔkɛ le diamant noir a nana ka bɔ mini kɔrɔ kun tɛ munumunu salo la de a nana non il est à Conakry ne b'a fɔ yen nka nana ka e ka t'o tɔɔrɔ wa i fa grand-frère yɛrɛ bina hali SMS nka bi Conakry sa ne laban ne bɛ taa madame fa fɛ non honnêtement il est à Conakry ne bɛna madame ka numéro ta n'a nana o ka to k'a fɔ n ye non n'o tɛ chauffeur ni garde-corps olu jɛgɛnen don ne ma bon je vais te vendre la mèche si tu veux le voir rapidement aw man k'i ko a ka cɛ duman dɔ bɛ yen jɔnni Bacil Bacil gɛlɛgɛlɛ min'o ka numéro d'i ma Bacil ka numéro di n'i y'o petini ye n'o tɛ digi kɛra na n'i y'o petini ye n'i y'o wele dɔrɔn a kɔrɔ a bɛ cogo di ça va bon i ka cɛ bɛ a bɛ sanfɛ bureau la a bɛ duguma bureau la walima a bɔra sa a bɛ taa nin yɔrɔ in na voilà n'o tɛ ne nin kɔrɔkɛ fama a maana ne la ko kelen depuis salon na sini o ni bi cɛ ne ma bon ne ye min fɔ e ye m'a faamu patron ka cɛ duman o ɲini le chauffeur o ɲini le gardien du corps le garde du corps nunu ɲini n'i ye nin maa naani sɔrɔ patron ka position i y'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ne bɛna n ka numéro falen o Mamudu waati dafara an b'an kɔ kɛ waati dafara sanni an kɔ don ɲɔgɔn na fɛn min ye Almutahabuna Fita ye n'o kɔrɔ de ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya la o ɲɛma ni o ye Sheikh Kama ye ni o ye Badalabugu Zavia Alimami ye a ko fɛn min ye wajuli belebeleba ye o kɛnɛ sigilen bɛ Badalabugu Sheikh Kama ka Zavia la kira ka sanayɛlɛ su ka la ɲɛnamaya a bɛ kɛ 21h waati fɛn min y'u ka sekow ye kalifaw ni mukadamu talibe ani muridiw ni sympathisants o bɛɛ lajɛlen welelen don u bɛna kɛnɛ kɔnɔ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen welelen don nin wajuli belebeleba ye a bɛ kɛ
Zavia la Badalabugu Semana Cheikh Kama ale ka misiri la tabarkala ala ka ani jamana nafa ala ka ni alislamɛ ami ala ka kɛ baraji ye yani jodi ka dɔn anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye an balima bɔbɔw ka jɛmukan bɛ sigi sisan n'olu wulila an bɛ jakite ni moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma dusu in na segi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 farikundɛkɛlaw burapele o n'a jɛɲɔgɔn bɛ se ka na Gagne Kanté i k'a dɔn n ka denmisɛnnin don polisi Gagne Kanté e b'a dɔn je connais Gagne. C'est un de mes petits. Nye bwali da ninga Segu Forobater la. Gagne de Segu. Ne bwali da Gagne ka. Yame. Solasi dobe. Et Allah. Alphonse. Et il est commandant, hein? Depuis quand il est commandant? Alphonse est monté en grade, hein? Faut faire attention. C'est un officier maintenant. Alphonse, ni ma fa tanga jeni. Ndatoyi. Alphonse. Depuis quand? Alphonse est un officier, il faut faire attention. Wanye chili dadi nunga. C'est un chef de bataillon. Minuku, Ubeno do nyebe. Ibina Isa Jarabla, Isa Jara de Douabou, Ibino Bla gagne là c'est ça. Ni e ni vo gagnema doro Isa de ba wele ka fa. Fa bin gagne no. Ngadem sen de do. Je du kalo wati dafara mamdu amba ngwa ke nako koloni ko ye. Mi ngwani nye aywa ni ala sonan dene amenyo doro ni kena kile ka se ko bi bo ko lu lakali. Mamutu Kamara bolo kun min negela. Journaliste Seydou Daba Tungara ka kunafoni lase wa salam.